lamini na bolomada dugu aminu bɛ taama na walima aminu sigilen bɛ jamana kelen na ni jɛmukan in labɛnnen don ka ɲɛsin aw ma Abdou Touré i ni tile Abdou i k'a dɔn bi an tɛna ko baabu janya min ye lamɛnbaa ye an n'u famana sabula caman kɔnɔ falen don ka kunnafoni d'a ma walima i k'a dɔn lahala min b'u fɛ ka ɲɛsin jamana ma o tuma bi baabu kɔni an n'a ta ka ɲɛsin an lamɛnbaaw ma o mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ nɛgɛjuru bilalen bɛ u ka bolo kan 00223 20 24 76 29 00223 20 24 78 78 o tuma i mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'i ye maliden ye i bɛ taama de la hakaja i k'a dɔn nin kumada ye i ka kilina dɔɔni o ye nin kɛnɛ ye Abdou yanne an ka nɛgɛjuru fɔlɔ ta kunnafoni laban jumɛn bɛ taamadenw ka jɛnsɛn naani bunako kan karamɔgɔ dɔ tugura n bɛ n ka foli da i ka foli kan ka lamɛnbaa jɛkulu bɛɛ lajɛlen fo k'u danse u ka jamukan kɛnɛ kan n'o ye tunkarankew ka jamukan ye min ye waati laban in na i n'a fɔ an kun y'a fɔ cogo min na ko min bɛ sen na n'o bɛ don maliden bɛɛ lajɛlen ka tɔnɔ kɔnɔ nka kɛrɛnkɛrɛnnenya tunkarankew maa minnu bɛ yen nɔ k'a fɔ k'u bɛ karitina ko gɛlɛya kɔnɔna na wulikajɔ min kɛla minisiri ɲɛmaa fɛ ka minisiri naani bɔɲɔgɔnko fara ɲɔgɔn kan walasa ko in bɛ se ka ɲɛdɔn cogo min na o fɛɛrɛw kɔni hali bi an bɛ ka kunnafoni di maaw ma o kan an y'a fɔ maaw ye k'a fɔ u kɔni kɛlen bɛ ka sira fila labila min ye an bɛ batakulata sira min fɛ internet kan u b'a fɔ ma ko adresse email o bɛ yen nɔ ka taa fara min ye nɛgɛjuru sira dɔ kan adresse email in na i bɛ kunnafoni labɛn i n'a fɔ n ye arabe kɛ n ka récépissé n tɔgɔ filɛ nin n jamu filɛ fa tɔgɔ filɛ ba tɔgɔ filɛ n bangena nin don masina na nin dugu in na n ye avec min kɛ o numéro filɛ nin donc récépissé kan o numéro ye numéro 11 donc n'i y'o envoyé dans un délai de 15 jours u b'i jaabi o tɛmɛnen kɔfɛ min ye dɔw bɛ yen nɔ i b'a fɔ olu ye fila kɛ i ye kelen kɛ Mali la i ka carte ɲina kun bɔla i taara fan wɛrɛ fɛ i ko k'i bɛ dɔ wɛrɛ kɛ o y'a jira k'a fɔ k'i ka données dɔ bɛ base kɔnɔna na donc i bɛ o fana renseignement ci n kun ye arabe kɛ n tɔgɔ filɛ n jamu filɛ fa tɔgɔ filɛ ba tɔgɔ filɛ n bangena nin don in na nin dugu la n kun ye arabe kɛ wa n ka ɲina kun bɔla o numéro filɛ nka n bɛ fɛ o ka écraser n ye kura min kɛ n tɔgɔ filɛ n jamu filɛ n fa tɔgɔ filɛ ba tɔgɔ filɛ nin ye kibaruya minnu bɛ yen nɔ ni o bɛ tali kɛ kibaruya kuraw kan i bɛ sɔrɔ ka o fara kan n'i y'o fara kan waati min na min fɛ nin de ka maintenir donc u b'o fana kɛ o kɛcogo la bon minnu fana bɛ yen nɔ n'olu tɛ min ye internet sira ye n'o o tɛ olu ka kuba ye olu fana bɛ se ka bataki ci an ka numéro kofɔlen na ni o ye 79 77 24 10 a bɛ ci WhatsApp de kan n'i y'a ci WhatsApp kan n'o y'a sɔrɔ e ta ye ni arabe kɛ man ka fichier individuel sɔrɔ i bɛ se hali sisan u ye photo ta bɛ dɔ la i bɛ ka récépissé da ka photo ta dɔrɔn k'a ci u ma ah bon kuma baara nɔgɔya donc dans un délai de 15 jours u bɛ retour k'i fana ma bon n'o y'a sɔrɔ mɔgɔ min bɛ yen ni détail b'a la n ye dɔ kɛ o kɛla nin ye n tila kana filanan kɛ o la fo kɔni ti sera obligé ka sɛbɛnni dɔɔni kɛ k'a yira mɔgɔ la mɔgɔ min bɛ se ka sɛbɛnni kɛ i bɛ fɛ mun ka écraser o ka écraser ani i bɛ fɛ mun ka maintenir o ka maintenir mais kana kɛ message fila i b'a bɛɛ kɛ message kelen kɔnɔna na contenu kelen voilà alors o de ye kibaruyaw ye nin ye kunnafoni ɲuman ye i k'a dɔn ka segin a kan walasa faamuyali ka sɔrɔ maa ma b'a la k'a fɔ gɛlɛya de bɛ e kan min ye carte nina ko ye i k'a dɔn a soba ye lafiya bɔda di bɛɛ ma nka a ti ɲɛ i ka wulikajɔ bolo la ka ɲɛsin o ma walima i ka sɛbɛnni kɛ k'u ladɔnniya o de ye internet sira ye n'i b'a fɛ ka message ci u ma i k'a dɔn ayiwa i bɛ kunnafoni fɛn o fɛn n'o b'i ka carte nina ko la i b'o bɛɛ sɛbɛn k'a ci n'i y'o ci tile 15 u b'i jaabi n'a sɔrɔla tɔgɔw de tɛ kelen ye walima i b'a fɛ si yɛrɛ de ka falen walima i b'a fɛ ayiwa jamu yɛrɛ de ka dilan ka ɲɛ nin bɛɛ lajɛlen i b'a bɛɛ sɛbɛn sɛbɛnniko cɛɲuman na k'a ci email adresse email la walima adresse email i bɛ tila k'o di walima min ye awa nɛgɛjuru ye mais i b'a ci WhatsApp fɛ WhatsApp numéro o de 79 77 24 10 79 77 24 10 alors min ye email numéro ye alors email o de ye fidi arobase ct dec.ml n bɛ segin a kan fidi arobase ct dec.ml voilà donc fidi daminɛ mais fidi daminɛ ye
F majuscule a tɔ bɛ minuscule voilà donc n'o faamuyara i k'a dɔn walima ni minnu ma faamuyali kɛ de toute façon taalen ɲɛfɛ i k'a dɔn a bɛ se k'an wele an bɛ kunnafoni da tulo kan aw minnu ye malidenw ye n'a sigilen bɛ diɲɛ jamana o jamana na ni ayiwa hamina b'a la walima ɲɛfɔli ko b'a la kuma y'i ja ni nani t'a la dɔgɔyama t'a la gɛlɛya wɛrɛ t'a la i k'a dɔn nɛgɛjuru b'a ka bolo kan 00223 20 24 76 29 00223 78 78 00223 20 24 98 98 mais maa minnu bɛ Mali kɔnɔ aw ni téléphone ci man kan maa minnu bɛ Bamakɔ Mali yɔrɔ o yɔrɔ aw man ka téléphone ci ni émission na fo malien minnu bɛ jamana kɔ kan farafin jamana tubabu jamana américain jamana chinois jamana larabu jamana nɛgɛjuru b'a ka bolo kan jibi nɛgɛw kɛrɛfɛ labila 00223 20 24 76 29 allô. Allô, bonjour. Bonne fête Moussa. Toka inkadida. Mon toka inkadida iya fodra benye. Itoka kadi? Sigatina. Aywa, Saint Valentin koriye cadeau di madame ma. Daba. Oyanga fenye wa. Aywa baze. Daba anga yambla. Anga yambla anga ta. Aywa baze. Bi mogo be ku nyagami ko de la ko mun tanga sirala. Aywa. Wallahi o che Musa. Saint Valentin islamique ka fenwa. Amba yera nyini na banakele ka la boya. Ha? Ya mi be Saint Valentin iki inin kena ma de do ala ka kena di bema amin na ya rabbi Musa de gumu ba bela we daw yele li ala ka daw yele ya rabbi Allah amin daw tugule ali bi ambe Saint Valentin la ma nyoy daw mun tugulendo anta yera nyino la o echen daba ni bonne nouvelle ya o da bi de ala ka nin kenye tai amina ya rabbi président Bandao n'a ye nin kɛ an ye o diyara an ye k'an b'a fo kosɛbɛ a b'a mɛn ko ala k'a ka sigi nali bɛn ami an ka duwawu k'a bɛ ka minɛ dɛ u dɔɔni ko ala ka bɛɛ ta minɛ wallahi ko ala ka Bandao sara ya rabbi wale mun kɛra tungaran ko ye k'u ka fɛnw yɛlɛma ayiwa wayi sabu kan ka sɔrɔ u ma sɛgɛn u ma ɲani ala ka Bandao sara ne b'o dɔrɔn de fɔ merci bien Musa kuma foyi tɛ n da nin diya n ye kɔ ayiwa nin diyara n ye fo ka tɛmɛ daba kuma foyi tɛ n da ayiwa baasi tɛ ka Bandao fo kɔ a n'a jɛɲɔgɔnw minnu ye nin baara sigi ani Mohamed Sherifu kɛrɛnkɛrɛnna Mohamed Sherifu de ka wuli ka jɔ ye nin bɛɛ ye kana ɲinɛ b'a la mais ale de b'u kɛrɛfɛ ye ala k'o bɛɛ sara kana ɲinɛ anw yɛrɛ fana kɔ an fana ye wuli ka jɔ caman kɛ nin na dɛ awɔ n'o de fɔ n'an bɛɛ de b'a la merci bien Musa an bɛɛ de ye kɛlɛ kɛ o wallahi an ye mais ko Bandao ko avion ko ma ɲɛnabɔ dɛ ayiwa baasi tɛ ko taacogo t'anw bolo Air France da ka gɛlɛn ayiwa k'a ka avion bila Mali sira kan an mago b'o de la bon d'accord ok je crois que au kuma bɛ d'accord ni ala sɔnna an bɛ ci lase merci bien Musa Sall depuis Paris an balimaw an minnu bara k'a lamɛn n'a bɛ jamana kɔ kan i k'a dɔn kunnafoni duman don ka ɲɛsin aw ma hakaja maa minnu bɛ gɛlɛya la i k'a dɔn carte nina ko la carte nina tɛ sɔrɔ i k'a dɔn n'a sɔrɔ i ma wuli ka jɔ kɛ gɛlɛyaba de tun bɛ carte nina la jamana in kɔnɔ a kɛra sababu ye ka maa caman mago sa nka an bɛ don min na ko bi wuli ka jɔ kura bolo dara min bɛ se k'a to bɛɛ lajɛlen bɛ carte nina sɔrɔ hɛrɛ ani baden la nka ni i b'a fɛ ka carte nina sɔrɔ u ye sira fila di sira fɔlɔ ye internet sira i bɛ sɛbɛnni kɛ k'a ci u ma i k'a dɔn i bɛ perepere latigɛ di ne ka carte nina n y'a sɔrɔ nin zan in na n tɔgɔ ye nin ye n jamu ye nin ye i k'a dɔn ayiwa walima fili b'a la walima n ka carte nina i k'a dɔn n b'a fɛ fɔlɔ min kɛra n ye n b'a fɛ o ka bɔ a ma ka kura dilan n ye nin tɔgɔ in ani nin jamu na a bɛ tɛ voilà donc i b'o perepere latigɛ di i k'a dɔn internet sira kan internet sira i k'a dɔn an bɛ o fɛ da aw ma o de ye Fidi alors o de ye Fidi bi sɛbɛn FIDI nga F in bi sɛbɛn ni majuscule a tɔ bɛ minuscule ye donc Fidi @ctdc.ml voilà o ye internet sira ye alors n'i b'a fɛ weleli tɛ kɛ u ye numéro min di o ye WhatsApp numéro de ye donc i bɛ sɛbɛnni kɛ min fɔra i ye fɔlɔ la k'a bɛɛ sɛbɛn k'a perepere latigɛ di n tɛ nin tɔgɔ in fɛ walima nin jamu in man di n ye walima n ka carte nina min dira n ma fɔlɔ-fɔlɔ numéro de ye nin tɔgɔ ni nin jamu b'a la n b'a fɛ a ka écraser a ka kɛ tan
Donc il peut se ka sera mi ngola au de 00223 parce que nabi jamana ko fait Mali indicatif 00223 u jako noté à numéro au de 79 77 24 10 79 77 24 10. Voilà, amta Suisse et cadon à Wadangorba Baraka Wele Kabo Suisse. Migné Aruna Koulibaly. Aruna, bonjour. Bonjour, Daba. Buongiorno. Comment che sai? Tutto bene? Tutto a posto? Come stai? Tutto a posto? Ah, sì, sì. Allora, dimmi. Saint-Valentin mi faut di Arokana. Ah? Saint-Valentin mi faut di Arokana, italien kana. San Valentino, no? Yes, c'est Valentino. Si dice San Valentino. C'est ça. Koulibaly, comment vas-tu? Je vais bien, Daba. D'accord, ok. Tu la connais? Non, ça va, tout va bien. Bon, Daba, aure donc kakara mouye. Moi, je pense que ne connaît dans l'État Koina, quoi. Parce que c'est trop facile. Bon, nous, comme on a fait outil, document outil par n'importe qui peut le faire, mais comment? Bon, est-ce que vous avez ambassadeur nous informer quand consulat nous fait un dans le travail? Parce que nous, quand même, à notre avis, quand même, à message, c'est ambassadeur m'a floré. Parce que bon, 953, comme on a fait un secrétaire de Maroua, à ce qu'il y a voté 4 ans, passé par les ambassades. Oui, mais Aruna, de toute la façon, le problème de carte Nina, tout est centralisé à Bamako. Alors, même Nitara au niveau des ambassades, après c'est qu'on a Bamako à dire. Donc, alors, qu'est-ce qui t'empêche d'essayer? On t'a donné 2 numéros. Essaye voir. Alors, si c'est bon ou c'est pas bon, tu le sauras. Non, parce que non, à ma foi, quel numéro là? On dit d'envoyer un message WhatsApp. D'accord, ça c'est un. Non, parce que d'abord, non, il y a quelque chose qui n'est pas clair dans ça. Bon, alors, moi je pense qu'il faut. Oui. Je m'explique. Non, allez-y. Bon, si ça n'est bien, si ça n'est pas avec arabe qui est ainsi ça, ni arabe qui est ainsi ça. Ici, quand même, c'est très facile. Il y a ambassade de la Bible qui est rendez-vous. Ni tara yano haydem sen bera avec. Ni tara mo be na kama akibi empreinte ni fengo beta ou bika papier ni kanisi récitima. Bon, supposons mo do bien c'est ça. Allez tamanya c'est ça. Allez c'est qu'à changer sans passer par là kamba il y a de l'Europe na. Ou erreur que ou bien erreur pour un capant ou kata rectifier Bamako. Mais comment ça peut se faire? D'accord, mais Aruna, c'est ce qu'on est en train de te dire. C'est-à-dire qu'il n'est pas dit que de la façon, l'information est centralisée de Bamako. Oui. Peut-être quand tu envoies ton message, ils vont te répondre là où tu dois aller. Oui. Peut-être qu'ils vont te dire d'aller à l'ambassade, c'est accepté, ou bien je ne sais pas, c'est comme ça. Ok. Voilà. En fait, moi je ne sais pas, hein, mais je pense que c'est ça la meilleure forme, voilà. Parce que la meilleure forme, c'est très bon. Mais de passer par les ambassades. Oui, parce que tu parles d'empreinte. Il y a exactement empreinte digitale ou biquet. Et sûrement, ils ne savent qu'à Bofo, ils demandent à Konoke, sûrement ils vont te dire là où aller pour que empreinte. Oui, mais nous, on passera directement par l'ambassade. L'ambassade qui a fait mon visite, ça serait plus facile. Bon, ambassadeur ka mission, quand on voulait Sony, quand on voulait Katra, Jamanaga ou Madame Nefolo. Aruna. Hein? Moi, je pense que le premier élément qu'ils ont donné, il faut répondre à ça. Il faut tenter voir. Okay. Tenter voir, et alors peut-être que comme il y a un ambassadeur là, on verra bien ce qu'ils vont décider. Et puis, ils ont dit encore que nous venons ils vont venir en Europe, ils vont venir seulement en Espagne et en France. Et ça, là, c'est pas bon. Et là, je ne pourrais pas répondre à ça parce que c'est eux qui savent ce qu'ils doivent faire. Non, parce que les clés n'ont pas mais les ambassades m'ont vu le communiqué. Ne ko angone ameka foko mo do bibili mako ubena arabe ko ni katina kula ngube sans en Suisse wa au distance ko effectivement vous fona ya mais ou information sur mais Suisse kala il y a que 2 pays qui est cité officiellement l'Espagne et la France. Bon, l'Espagne et la France, Malien Dante, Espagne, France, Tronio. Ouais, mais Malien Kacha ou Europe défend la Kosovo. Mais Malien même en Allemagne. Oui. Même en Italie. Mais les Maliens qui sont en France sont plus nombreux que ceux-là qui sont en Allemagne ou en Suisse. Ah, donc, ceux qui ne sont pas nombreux, vous te considérez
C'est pas ce que j'ai dit. Alors, monsieur Aruna Koulibaly, merci bien. Allez, Koulibaly. Tout à fait. Je ne sais pas comment répondre. Maintenant, moi, j'ai quelqu'un qui peut me répondre. Absolument. Voilà, Polido. Merci bien, Koulibaly, depuis la Suisse. Merci bien. Alors, 00223 20 24 76 29, le 20 24 78 78, la radio Djekafo, radio mi na bi kuna fondi sen yelo dawma ikado tungarango ka kenaka. Dobe nege jurula. Assalamu alaikum. Allô? Ça va, Kobeli. Hein? Kobeli. Oui, ça va. Grand Sila. Grand Sila. Abdou. Grand Sila. Bonne fête. Grand Sila. Merci beaucoup. Alors, quelle nouvelle de l'autre côté des États-Unis? Nouvelle qui a, mais on va faudra. Tout à fait. On est là, on a vu à Basfotana, on est à la Tano, on est content à Yon Mankamedi. Non, moi, tu es grand frère, sinon, on me fait la Urobe à Kano. Bon, au fait, non, pas du tout. Programme connu, nous. Dava. Na encore basi, animalion basi, te gelera. Oui, tiens. On est enquête approfondie, enquête approfondie. Bon, on est enquête taurus. Oui, tiens. Ça va sinon? Non, ne me fait pas répondre, mais Befo, ça, mais Moussa, pour me Aruna Erefo, ani l'autre là, Tijani, vrai, ani Moussa Koulibaly, Moussa Sall. Mais Befo, Abdou Erefo, Kerefo. Adjarani. Merci. Ka New York ni Francis Moussa Befo, Koube, Happy Valentine's Day. Thank you. Alright, no bana sisan, problème est mien. Aruna bila ka mi fo, ne rebi fa ko de fo quoi, d'abord. U ka baara tɔ ni dafa kɔ u kana baara gɛlɛya kɔ mɔgɔ caman bɛ yen i b'a sɔrɔ hali email adresse t'u bolo soit compte t'u bolo soit machine t'u bolo ka fɛn ninnu kɛ. Bon ne bɛ min fɔ don o don n bɛ sogo de kan papier ko ye sutura de. Papier fɛn o fɛn dun n'a taara email fɛ tubabuw bɛ se ka intercepter ka tila ka a tigi mago sa n'a ye tuguni. Bon ne tun ye min fɔ dɔrɔn. U ka mɔgɔ de wuli minnu parce que mɔgɔ caman e yɛrɛ b'a jateminɛ mɔgɔ u y'a fɔ Espagne ni France ninnu mɔgɔ bɛ yen nɔ a mɔgɔ tilancɛ bon n'i y'a u ka sabali quoi n'i y'a lajɛ cogo la u ka hakɛ to n'i y'a lajɛ cogo dɔ la a mɔgɔ kalanbali de ka ca mɔgɔ min ma kalan o de ka ca bon mɔgɔ min yɛrɛ tɛ manipulation na o de fana ka ca bon ne kɔni bɛ min ɲini dɔrɔn u ka hali bi u ka nɔgɔya parce que ne u filɛ ka min fɔ ne y'o de fɔ kɔrɔlen mais u ka nɔgɔya hali bi u ka mɔgɔw yɛrɛ de déplacer parce que les cas là sont tellement urgents mɔgɔw tɛ se ka da la quoi urgence yɛrɛ dan de ye u ta ye quoi bon Aruna ye min fɔ k'a fɔ k'u y'a bila ka taa Espagne fɛngɛ la mais u kana ɲinɛ Afrique dugu dɔw kɔ je me rappelle Mozambique ninnu ni fo Gabon wo kɔnɔna ninnu na olu fana tun ye weleli kɛ un moment k'u ka kuma fɔ quoi y'a bon n'i y'a jateminɛ ne kɔni bolo ne bɛ répondre o kɔrɔ in kan kosɛbɛ quoi hali bi u ka mɔgɔw u ka a carrière yɛrɛ de u ka mɔgɔw déplacer ka taga i y'a faamu bon n'o tɛmɛna ka bɔ yen daba kuma dɔ de bɛ n kɔnɔ k'a fɔ n balimakɛ colonel Wage ye quoi parce que ale de dugu 7 ka den ye donc ni n bɛ kuma n bɛ ti kuma CNT n tɛ kuma gouvernement yɛrɛ kan n bɛ kuma Wage de fɛ n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ aw nana M5 de ka baara parase aw ka ban ka M5 bila a ka dura kɔnɔ i bɛ taa min ni kaso ka kan aw ka i bɛ ka ta k'o bila u ka dura kɔnɔ ko yala o ye hɔrɔnya yɛrɛ ye wa mɔgɔ bɛ se ka taa conseil ta ka di mɔgɔ min kan ka jɔ baara la ka jamana coro diɲɛ kɔnɔ de telle façon ne b'o ɲininkali de kɛ Wage la a ka o ko c'est à dire que soit a k'i sen bɔ ninnu sen na parce que a mana kɛ cogo cogo a tɛ taa k'anw dan quoi parce que o ye anw dɔ de donc n'i ma se n'aw banna ka M5 bila a ka kan kɔnɔ a ka dura kɔnɔ ko aw taara IBK de ta k'o bila a ka dura kɔnɔ jɔn de n'a ka dura ka kan sisan bon n'o banna daba min bɛ fɛ ka min fɔ dɔrɔn Maliens n'ont qu'à faire très très attention
daba Amérique ya no nyo de fie ndi sega ka mo ti se ka wuli ka 1 million bina ou million kemeta ka tie ou ka 2 millions ta ka tie un coup ni ya ta ka tie e via bi wuli ki sega quoi i wari bomi i bi wari kala tugodi e ki bi ko wari ta ti tarawa daba o wari tigi jolibe malla o kalamogo jolibe malla o homme d'affaires jolibe malla ce sont des milliardaires mais peni taxi ta sara mali mais ça jamana se ka avancer au camp quoi il te ka pour que ta défense ka fulu ka sochi mais kalamogo munun be ka milliards usambay ke iti fo fulu itu nyine ka ko war soro tugula iti fo nyine akola c'est pas sérieux. Merci bien. Donc, il faut voir le gâteau. D'abord, il fait ministre de la femme ou bien ministre de la famille, l'enfant de la famille ou du même. C'est-à-dire que d'abord, donc tunu quoi. Donc tunu ou tigibiye, donc tunu ou tigibiye. Maintenant au cas que ni mo tin tunu na. D'abord, condamnation Kayala. Très bien. C'est compris, Silla. OK? Thank you. Thank you very much, grand Silla, depuis New York. Merci, mon frère. Alors, abe radio Jekafo Sanfé, Tungarago Kakenado, Negajuru Blaledo, Tamadon, Ekado, Luka Kutumu Kono, Puma Kadae, Ekado Ningali Fonvo Bala, ni Akada Absoko, ni Jabi, Mimambula Amsoko, di Nandi Mi, Vana Jabi, dans nos foyers, Nga Kunafoni Gele. Allô, oui, bonjour, monsieur. Bonjour, d'abord. Nam. Ça va, on va la tanou. N'a fallu Abdou Sourier. Adjalaï. On est une nouvelle dimanche rapi. Nous venons de Malo, il y a un qui est donné. Déjà, mon bado a fait quel damena qu'a attiré au pouvoir là. Au voit là où les Maliens peuvent le coup de Qatar a fait que 2 mois sont attaqués. Bon, n'a pas vraiment au coup d'amena, bon, il bécane n'a qu'à y aller Mali qui est cool là. Bon, ni pouvoir courir faire dans cool, il y a le Mali qui est cool là. Bon, ne veut mis pour y en a qu'à sensibilisation qui est pour village là. Qu'à sensibilisation qui est à radio ni télé là. Parce que nous mots nous nana sisa ka lokolo ko mo munga quartier la ko RR bala ou mo mumpa to la ve mo mumbu mo from me ko fait ko no lu nana o lu fa commencer ka ko sulu mine ka ko no ko lu fa ba se ko o to yelema donc ko dati do blala dans 6 mois mo RR bi ka quartier la ou no to la villa ni ma yele Mali qui tala ni 6 mois temena ni nana ka boko no ibi ta revendiquer tout no c'est trop tard c'est fini yele Mali c'est ka kala tout sensibilisation de kakala katafu maraga duni mamana duni korbo dula fo village wo pesa bi dam no ro de la voilà parce que mo beta meru la village la katoga 40 kata ka koma kara koma ka wala semaine ni fo mbokana ara fiki ke bamako bon nous sera France au bout de black adin canal to wore donc nous mo ke droit avec quelle wora di John Ledo Issa Touré le gars français Issa Touré mais il y a un problème parce que do menacer français de bout 3 éléments mais do tita français voilà problème au dé donc alors je crois que c'est un peu compliqué. D'abord, bon, vraiment, il y a des cas qui n'ont pas fini, tu sais, qu'à continuer, qu'à passer à la Djia et la Manapi. Ni qui veut bon français à Bikata, Côte d'Ivoire ou Kata Mala, passeport Mibolo. C'est que c'est que le mental, oui, passeport Minadro Kabla Machine. Parce que pour le coup, Médiano, ou le Coson Bio, parce qu'un pratique est bien simple là. Ok. Et tu sais qu'à vous coloquer, c'est qu'à trop la garder et le coup. Bon, on est extrait comme on date où t'es cligné. Donc, il faut que sensibilisation de quelque chose ni plein ni au moins quand on est de cochon. Très bien. Ni ma qui est de cochon parce que ni est à l'euro de la c'est la toile la ville mangante la cailleur de l'eau et tout le monde à la cour cailleur de là. Et nous au ticket trop volé nous. Et quand on était on sait comme que on sait qu'il faut qu'on aider à qui. Oui tiens.
Donc papier ko vraiment mon malon a papier ko ta siré là, il a trop qu'il garder au de cap si RMA. Merci bien Touré, merci Touré depuis Paris, merci vraiment. On a folie malien pays. Adjarani Touré, merci bien. Alors 00223 20 24 76 29, le 20 24 78 78, la radio Djekafo. Salam alaikum. Allô oui. Kunungo fana kunye radio tola doyi no est journée mondiale de la radio ama profiter de l'occasion naka folibla radio barakelo bela mali kono ani dien fambe kramo ira ni sedi. Alors Abdou Ikado, c'est bizarre parce que en réunion radio barakela Ikado anja mambi angunta do ka fosi kunungo kunye radio tola doyi, c'est vraiment bizarre. Alors je ne sais pas, il faut peut-être rappeler l'URTEL ainsi de suite ou ka rouler mine pour pouvoir sensibiliser quand même ou ka tourner au niveau parce que moi je pense qu'il y a un petit problème. Bien sûr. Parce que en réunion radio barakela Ikado anja mamba langunta do. C'est très bizarre malien biti. Alors domaine ngejuru la 00223 20 24 76 29. Allô. Allô, bonjour. Bonjour monsieur. Bonjour, la Kene. Amé Alatanou Djondo. Hassan Guindo, mais Nebe Bamako ya non be faire intervention dans. Désolé monsieur Guindo, cette émission malien minumbi jamana kwa kaulu de bewole. Désolé. Merci bien Guindo. 223 20 24 76 29. Salam alaikum. Allô. Kramo de batungara nyina kuye a santanseli minye anga dien jumana obu tomba min kono luka bulu frami benembe segoni dongo ka sangorotama oye UNESCO olu de adon ka sigi ka da nyema to kulukoro ujela nai kabi santan kunungo kumbake santanai okunya seli kan ka ke wat krene kramo de batungara na fo santo la mi fin tomu nyagari radio bara dongo do lendi kutala de mashkuta la gaga sigi ka miri ka tashike gelad meni be radio bara la fen meni be no ni o kanga ke juma on kala no nyana juma jengena anga juma la clé donc yemu fo anga nyemogo urtel maison de la presse ministère de la communication o kala jeni do nyogo anga seka soni da ko bien sûr wala sa amogo be femina aga seka ko 13 février 100 abinyagari. Très bien. Alors, allô, oui. Bonjour. Allô, bonjour. Oui, salam alaikum. Alaikum salam, c'est monsieur Salian Sidibé, France. Ah, Sidibé, France. Oh, en fait, il y a un numéro de carte, il y a un numéro de WhatsApp, non? Ah ouais, numéro de WhatsApp, numéro de. Il y a un numéro de WhatsApp, il y a plus email depuis le 28 août, j'ai fait un appel, je m'en ai répondu, bon, du coup, est-ce qu'il y a un marché? Avait marché. Avait marché. Depuis le 18 janvier. Avait marché. Nere domba doi sabanani beke abe jabindana. Ah bon, nous avons email là vraiment une tâche du coup depuis le 18 janvier, on a répondu bon. Autant que tu mail, autant que WhatsApp serait. Son numéro WhatsApp. Bon alors, peut-être email sebekanya ambi sagaka kafié. Oui. Fidi. Oui, Fidi. Fidi, avec des F majusculé. Oui, exactement. Arrobase. Oui. CT. Décembre. Ah, oui. Ça faut la DEC. C'est DEC. Je m'excuse. DEC. .ml. Oui, .ml, oui. Voilà. Donc, il va falloir que vous détermine. Alors, c'est très important. WhatsApp numéro 79. Pardon, pardon. Hein? 79 77 24 10. Merci bien. 223 20 24 76 29 223 20 24 78 78. Ashwalembe radio Djekafola Kabo Kurufina. Tungarango kakene ikado ambo dekan negajuruba aukablala nyiningali fo kadawye kuma fo kadaye jamana hakilla walma katase ko rewma ni nyo siraye kanyesha obema minye negajuru min ni min vorasan ni woleli ko la ikado aminyon zoro jibi ikado yani negajuru ka shuru choita la de kaduma do dama
jɛ k'a fɔ tunkaranko ka kɛnɛ i k'a dɔn an banbalen b'o de kan i k'a dɔn kokura donna jamana kɔnɔ o kokura ye jumɛn ye o de ye carte ninako ye i k'a dɔn wulikajɔ bolo dalen don gouvernement fɛ walasa carte ninako a bɛ se ka nɔgɔya i k'a dɔn dɔ bɛ nɛgɛjuru la allo Daba Tunkara. Naam. Salam alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Vraiment a ka jamu ka ɲi a taabolo ka ɲi kosɛbɛ. Bisimila jɔn don? Modibo Kulubali don. Modibo Kulubali ka bɔ min? Barcelone. Barcelone. Awɔ. Ayiwa an tulo b'i la Modibo. N b'i fo kosɛbɛ k'a Abdou Touré fo. O diyara n ye. Vraiment a ka émission in a diyara n ye trop fo ka dan tɛ walayi. A y'an bɔ fili la kosɛbɛ carte nako in. En fait ne ka problème dɔ de bɛ ne ka madamu ka carte nako la. O ye jumɛn ye? A ye carte kɛ Mali la ye. Bon a ye passeport bɔnna a ye. Mama corrigé. Maintenant sisan a nana ne fɛ jamana in kɔnɔ yan. Mama carte ka ko fila kɛ mais ale ka date min bɛ a ka carte kɔrɔlen in kan. O n'a ka date de naissance tɛ kelen ye i n'a fɔ a ye papier sɔrɔ ni ka Espagne papier tɛ o tɛ date kelen ye quoi. Maintenant ça m'a fait Abdou ɲininka sisan maintenant pour que ale ka date a mago bɛ date min sa o sigi carte min kan a kan arabe kura de kɛ de wa ou bien a kan ka dossier kɔrɔlen de ci sisan email in kan. A y'a kɛ ko a ye arabe kɛ ko fila kɛ wa? Non kelen a ye kɛ ko kelen dɔrɔn de kɛ. Kɛ ko kelen dɔrɔn de kɛ la. Donc sisan âge mun bɛ a ka papier kan a bɛ segin ka arabe kɛ ko kura ye ni o de ye. Ne arabe kɛ ni o ye sisan o bɛna récépissé dɔ d'aw ma numéro 11 b'o récépissé kan n'a ye o récépissé numéro don n'a ye message sɛbɛn an ye message sɛbɛn cogo min fɔ ka récépissé numéro don u b'o papier récépissé ci a ma fichier individuel ci a ma n'u y'o ci sisan numéro min bɔ fichier individuel kan a bɛ n'a fɔ o de y'a ka nina kura numéro ye donc maintenant a bɛ o numéro de don kun fɔlɔ min bɔra k'a jira k'a fɔ n bɛ fɛ k'o de écraser mun filɛ nin n bɛ fɛ ka nin maintenir n t'a dɔn n'i y'a faamuya. D'accord. Donc il m'a pris donc ni carte mina ke sa wele sini ntima o de sini de ko don ay kamo de ma. O de sini numéro min be o duguma o numéro 11 oui. Ni o ci donc o ka fichier individuel be bo mais ibi to ni jamu ni référence to don ga soro ka reçu numéro ci. OK. Voilà. Vraiment on ci a mission na. Merci bien. Merci. Koulibaly ko malien ben clé Espagne 00223 20 24 76 29 le 20 24 78 78 Gekafo. Wa karamɔgɔ Daba Tunkara an b'a dɔn k'a fɔ ko avec donnen bɛ fɛn caman na k'a fɔ n ye avec n ka carte d'identité tun bɛ bolo k'a tun na n mago bɛ papier la walasa ka taa don fɛn dɔ la donc i bɛ fichier individuel min sɔrɔ hali n'a sɔrɔ avec photo kɔrɔ b'i bolo numéro min b'o kan i b'o numéro fana i b'i ka référence dɔ k'i ka o numéro fana don a b'i ka fichier individuel ci ma donc fɛn fɛn ye passeport ɲini ko ye ani fɛn wɛrɛ kow ye avec bɛ don sira min fɛ papier bɛ se k'o bɛɛ ɲɛnabɔ 00223 20 24 76 29 allo. Allo Daba Nche. Somɔgɔ bɛ di? Hɛrɛ dɔrɔn. Jɔn don? Musa Diallo don. Ka bɔ min? Ka bɔ Italie. Musa Diallo, buongiorno. Buongiorno, come va? Come va? Tutto bene? Sta bene. Tutto a posto. E la famiglia? Famiglia tutto bene. Ok. Ayiwa bisimila an tulo b'i la Diallo. Ok. Bon donc kuma min bɛ ne fɛ. Munna an tɛ se ka kɛ ni ambassade bɛ falen ambassade baarakɛla kɔrɔ min bɛ yen. An b'o olu bɛɛ lasegin so parce que n'olu bɛ yɔrɔ la déjà olu bɛ ko siriki dɔn quoi bon donc olu k'a lasegin mɔgɔ kura ka na quoi. I b'a fɔ Sila min bɛ Mali ambassade la Italie yan nɔ. Sila kan ka lasegin. Ivoirien den dɔ bɛ yen ko Mohamed kan ka lasegin. Ivoirien den dɔ bɛ yen o fana kan ka lasegin. Bon ne fɛ n tɛ avec Ivoirien yɛrɛ man ka baara kɛ Mali ambassade kɔnɔ quoi. RDC tɛ dɛ. Voilà an kan ka nin bɛɛ labɔ quoi. Ah bon Mali ambassade Italie Ivoirien bɛ baara kɛ yen? Si. Ah oui d'accord ok. Awɔ. Ayiwa basi. Ok o de bɛ ne fɛ. Merci i ka kuma mɛnna faamaw tulo b'a la. Ok. Bien. Alors i ka dɔn min ye karamɔgɔkɛ Diallo Mali ambassade Italie ko ayiwa Ivoirien de bɛ baara kɛ yen. Alors maintenant maa caman bɛ Ivoirien bamanankan in fɔ k'a sɔrɔ Malien don. O b'a la. Bon. Mun fana ye ko wɛrɛ ye Karamɔgɔ Daba Tunkara. Ambassade ninnu ni consulaw ni i n'a fɔ baara yɔrɔ bɛɛ. U bɛ baara kɛ ni profil de ye.
karamɔgɔ de b'a tɔngɔrɔ bɛ se mun na a ka seko ni dɔnko ye jumɛn ye an mago bɛ nin mɔgɔ nasɔn na n'o sɔrɔla maliyɛn communauté la yen nɔ o bɛ se ka taa yen nka n'i ko k'i b'o ta Mali la ka taa est-ce que o tɛ k'a dama dépenser wa parce que o b'o bɛɛ de jateminɛ. Bien. Alors, au bête de de la façon, on verra bien, Fama, au la 00223 20 24 76 29. Allô, oui? Oui, Daba. Non. Tungara, ça va? Ça va, bien, merci. Alhamdulillah, c'est Omar Dambélé, le président de CSDM en Allemagne. Munich. Monsieur Dambélé, depuis Munich en Allemagne, oui, allez-y, en globila. Oui, Kawele Rafoli Blaoula. Au Jarana. Ala kanga jamana kantai. Ya Rabbi Allahu amin. Ala ga malion ben klema. Amin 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 amin. Mene betunga la ala tunga no yaw. Ya Rabbi Allah. Voilà, wa folido. Merci vraiment Dambélé au Jarani. Voilà, merci. Merci bien depuis l'Allemagne, Munich. Alors, le président CSDM depuis en Allemagne. Merci monsieur Dambélé. 00223 20 24 76 29. 20 24 78 78. Bien sûr, il y a 00223 que au début qu'est-ce que vous avez. Alors, carte ninako Abdou Boraki dadwala et kadro mini mi vorobna qu'est-ce que vous avez kanu ya kosobe. Salam alaikum. Allô. Alaikum salam rahmatullah. Bismillah. Sumo weli. Basité non, iredum. Jagafodo. Ah, obi direct là, obi jagafoka. Voilà, me fait kuma daba fait pardon. Ini daba de kuma na bi ka mun lamay bo faga me kuma téléphone na o sira jalendo. Ah, OK. Alors, ibi anwele ka bomi jondo. Naam. Adama Samake de Angola. Adama Samake Angola, oui. Samake, bismillah. Ouais, bon, net pas fait kanyiningali ke kartini na koina. Aha. Parce que ouais, heureusement que je crois 2017 ou quoi là. Bon, ne ambassade ni nga ko fo mo shi tama bo fo mon kay munu may et puis recibe munu bulo fana. Manouvela di olushila. Bon, recibe munu bulo olu fana kanka réclamation ke ou be ni yere ba do complication vitale ou be ni complication tal. Abdou recibe munu bulo ika récipicé ni mindilima. Togoni jamon ba kan fato bala bato bala sigoro bala. Ibo bedo WhatsApp sera fait un numéro mi fo. Ibina se récipicé numéro yoroma chiffre tan kelen ibo fana sebe. Donc il va envoyer WhatsApp numéro na un mundi 79 77 24 10. Ouais. Donc dans un délai de 15 jours maximum fait que là a expérimenté que là fait que là dans un délai de 15 jours ou be ka fichier individuel tima. Ouais. Bon ni la gesane erreur be fichier individuel na. Au cours qui kan réclamation ke. Ouais. Miniya yi sisan carte kun ka imprimer yɔrɔ wɛrɛ de la Muktar wan ka gouvernement ko k'u bɛna fɛɛrɛ kɛ walasa carte ninnu ka se ka na imprimer an yɛrɛ fɛ u b'o démarche de la. Ouais. Voilà. Ah, OK, d'accord, n y'a faamu. Merci bien, i y'a faamu? Samake. N y'a faamu d'abord. Samake, ko an bɛ maliyɛn bɛɛ fo Angola. OK, merci, merci. Ashwale me arajo jika fola malien minnu bi jamana kwa kan ni nyaw ka jemukan ye jemukan mi sigilen do kanya shoma kerengere ni yana aw yamariyale do weleli la kan ngalike walma kan yefolike walma ay fe minnu me walma ay raba fa ka fe mi lakali jamana donye dobe negajuru la. Allo oui bonjour. Oui allo bonjour. Wa somo ka kene. Alhamdulillah. Jondo. Alado jaka forwa. Pai odo. Daba tungara no. Nam. Okay. Voilà, ne boko ma ngira ma émission la ne fana ma fana ni ando de ke. Joni ka ngule ka bomi. Kabo Angola Alassane Kane kabo Congo Brazzaville Alassane Kane.
e bɛ ka ɲami kɛ jamana la. I b'a ka ɲami Angola, Congo, Brazzaville a kɛra. Pardon, comme bɔra ka Angola dɔ de ka ɲininkali la mais aw bolo sa. Alors, e bɛ bɔ Congo, Brazzaville, an tulo b'i la i ka ɲininkali la. Voilà, bon, comme Angola m'a ɲininkali kɛ sa, ne yɛrɛ ka ɲininkali n'ale ta ɲini ka surunya ɲɔgɔn na dɔɔni mais u tɛ kelen fana. Donc aw bɛ ka fɛngɛ minnu ci numéro in na c'est que mɔgɔ minnu ka carte minɛw kɛ Mali la ka kɔrɔ n'a ma bon même minnu y'a kɛ tunga fɛ ka kɔrɔ ni a ma bɔ fɔlɔ reçu b'a bolo o reçu de bi ci ka taa nɔ. Voilà, gɛlɛya o gɛlɛya n'a bɛ carte nin na. Kunnafoni o kunnafoni n'i b'a fɛ k'o sɔrɔ. Gɛlɛya o gɛlɛya n'o b'i ka i ka carte nin na. I b'o bɛɛ de sɛbɛn i k'a dɔn carte nin min b'i bolo o numéro 11 k'a ci nin fɛn fɔlenw la. Ni a kan ka kɛ kɛcogo min n'a sɔrɔla i y'a kɛ i m'a sɔrɔ walima fiɲɛ de b'a la walima i ma deli k'a kɛ yɛrɛ tile 15 i bɛ jaabi. Ok, d'accord, ɲ'a faamu. Merci bien. Ok, ɲ'a faamu. A diyara n ye. Ok, merci. Merci bien. Yo. Kamaro. Le 00223 20 24 76 29 00 223 20 24 78 78 la radio Djekafo. Allô oui. Salam alaikum. Oui. An kile dawa. Somɔgɔw bɛ di? Alhamdulillah, an basi ko tan aw yɛrɛ dun. An juru bɛ Ala tanu. Jɔn don? Alhamdulillah, Alimatu Kante do ka bɔ Espagne. Kante ka bɔ Espagne an tulo b'i la Alimatu. Ne ta ye Katina ko ye tuguni na Katina ko Ala de b'a dɛmɛ ko la a ma nɔgɔn dɛ. E ka problème ye jumɛn ye? Ne ta ye Katina fɔlɔfɔlɔ min kɛra kabi 2009 wagati k'u y'a kɛ wagati fɔlɔfɔlɔ la wagati min na. Donc ne kun ye carte kɛ quoi, carte fɔlɔ kɛ Mali la. Donc ne ye n ka carte âge yɛrɛ kɛ o kan quoi 86. Donc sisan nɔ ne ka papier minnu bɛ sɔn in bolo yan nɔ 90 de b'olu kan quoi. Donc ne demande kɛ ka dɛsɛ ne ka fɛn dɛsɛ bɛ ka kɛ 90 ye parce que yan nɔ ne ka séjour date bara a bɛ ka san 2 sɔrɔ. Donc ne ka carte ko jɔlen don a dɛsɛlen bɛ ka yɛlɛma. Très bien. Wagati u bɛ ka kɔrɔlen de bɔ ko parce que k'a tɛ ka se ka yɛlɛma. Très bien, d'accord. Bon a solution ye min ye n bɛn'o de f'i ye. Awɔ. I bɛ internet sira min dira i y'o faamu kɔni. Ayi ne y'a kala sisan ne bɛnna ma ne ye weleli kɛ quoi. Bon n bɛna ɲɛ f'i ye sira fila bɛ yen. Awɔ. I bɛ sɛbɛnni kɛ internet la ka a ci u ma. Awɔ. Walima WhatsApp numéro dɔ bɛ yen. I b'o ta 79. Awɔ est-ce que la taille domaine a sɛbɛn tantôt. A sɛbɛn tantôt. A sɛbɛn. Combien? 79. Awɔ. 77. 77. 24. 24. 10. 10. D'accord. Donc i ka Mali indicatif k'a la. Wɔhɔ WhatsApp numéro de don. Awɔ b'ale muy bien. Ok. Ka Mali ka sɛbɛn ko fɛn a tɔgɔ bɔra kɔnɔ. Donc i b'i tɔgɔ ni jamu lamɛn i ka carte nina min n'o bɔlen bɛ 86 bɛ min kan. Awɔ. I b'o o numéro t'i bolo a numéro 11. Awɔ ayi carte nina yɛrɛ ne ka carte yɛrɛ de bɔra parce que a kɛra kabi 2009 quoi. N y'a faamuya o carte b'a bolo Mali a y'a bila ka na di ne ma quoi donc a bɛɛ bɛ ne bolo. A bɛɛ t'i bolo wa? Awɔ 90 dɔrɔn de ta ne taara kura kɛ ni 90 ye Madrid o don na bon 86 ta in de bɔra tuguni quoi. Alors i b'a sɛbɛn ne tɔgɔ ye karisa. Awɔ. N jamu ye karisa. Awɔ. N fa tɔgɔ filɛ n ba tɔgɔ filɛ. N bangena nin de la o de bɛ n ka carte nina fɔlɔ kan. Ok. Nka n ka carte nina n b'a fɛ ka a yɛlɛma. N tɔgɔ ni jamu voilà n tɔgɔ ni jamu ye nin ye nka n b'a fɛ a ka sɛbɛn ko n bangena san 1990. Ok. N'i y'o sɛbɛn k'o c'u ma. Tile 15 u b'i jaabi. Ok problème t'a la. A faamuna? Awɔ n y'a faamu d'abord n'o tɛ dɔ y'a fɔ ne na o don na ko ne ka wa joli yɛrɛ 800 000 d'ale ma o don na. Kana dɔrɔmɛ di maa si ma. Wari ko tɛ n'i bɛ. Ala tɛ tile 4 bɔ wala Ala de ye ma feere. Ala filɛ k'a nɔgɔya nin n'i bɛ wari di maa ma. N ko. Awɔ ambassade mɔgɔ y'a fɔ ko wari di mɔgɔ si ma. Kana dɔrɔmɛ di maa si ma. Awɔ. N'i kan ka wari di maa ma. Awɔ. I b'a ci ne ma. Baba. E kan ka ne fa dɔn koyi. Ne fa e kan ka ne fa dɔn. I fa ye jɔnni ye? E fa dɔn Ezobio a tun bɛ Real la. Madu
ma fille Allah nde de ye koy wallahi mbi fa do yere din ba do ezo ngom e ba do ngoro ke do dewo iti farana wa ngo nya do ko no kera nyana ni anyela bole nga duwa ti soro ni mo war ci papa ok alaka benno ya ami merci bien ouais soy kamo daba tungara kante muso alimatu n'a fɔ ana le bɔla kuma na sisan a ye mun fɔ k'a fɔ a y'a kɛ ka ban kɔrɔlen i y'o mun fɔ a b'a ka o référence bɛɛ don a ko carte na numéro don a ye filanan min kɛ ni o kɛla ambassade la ni o tala ka taa dɔ in jaabi bɔ n'a sɔrɔ récépissé fana bɛ yen a b'o fana tɔgɔ n'o jamu ni o fana numéro don k'a fɔ kura min kɔrɔlen mun filɛ nin ye min fɛ nin de ka écraser kura mun filɛ nin ye n'o numéro ye nin ye min fɛ nin de ka maintenir donc a bɛ sɔrɔ k'o ci n'a fɔ fɔ alors an bɛ segin a kan min ye internet sira ye fidi@ct.dc.ml. alors on répète que fidi@ct.dc a bɛ nɔrɔlen don ɲɔgɔn na ni fidi kɛ f majuscule voilà o tɔ ye minuscule a tɔ bɛ minuscule arobase kɛ ka ct kɛ i bɛ dec kɛ dec in fana bɛ minuscule a bɛɛ minuscule .ml voilà walima whatsapp numéro de 79 77 alors 24 10 0 223 20 24 76 29 20 24 78 78 Jekafo 20 24 76 29 le 20 24 78 78 radio Jekafo Jibi Petro Bama uku mogo ni sogoma antle mba tumura mba somo bedi on be ala tanu am chesiri marhaba ya folin tanu boy Jondo Wobo oh. Allô, bonjour. Oui, bonsoir. Bonsoir, monsieur. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Jondo. Kalfa Tobaye Kabo Guinée équatoriale. Kalfa Kabo Guinée équatoriale. Anglobila Kalfa. Vraiment, quand il faut qu'adam se dit. Ambodo. Anti le kaka il faut la Guinée équatoriale la ville papa. O jaranye Kalfa. A jarambe Kalfa. Allah ka anaw deme Guinée équatoriale. Merci bien. An bɛ to Guinée équatoriale an bɛ Kassim Konaté fo ale malidenya sigilen bɛ yen nɔ ka taa se Mamadu Tarawele ma ka so bɛ Bamakɔ an bɛ yɔrɔ min wele ko Sabalibugu Kurani an ka foli bɛ olu ka denbaya bɛɛ lajɛlen. Djibi. Bien 00223 20 24 65 29 denmisɛnninw ka couche ɲuman ye jumɛn de Djibi dɔ bɛ nɛgɛjuru la allo oui bonjour bien. Alors, an bɛ segin ka na kuma so kɔnɔ Abdou n b'a fɛ ka segin joona i k'a dɔn ayiwa kibaruya duman min bɛ yen ka da maliyɛnw tulo kan minnu bɛ jamana kɔ kan. Kibaruya duman min bɛ yen karamɔgɔ Daba Tunkara fɛn min kun kɛlen bɛ ŋɛni ye maliden sen na jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan o de kun ye carte nina ko ye min ye marabagajɛkulu min sigilen bɛ bi olu kɛlen bɛ ka fɛɛrɛ kura ɲini a la Mutariwa ni minisiri maa 4 fara ɲɔgɔn kan minnu bɛ nin ko kunna ko ka fɛɛrɛ ɲini a la u bɔra ni min ye fɛɛrɛ min ye o de ye k'a fɔ maliden minnu bɛ jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kana na o bɛ se ka u ka min ye carte nina ko ye ka se ka a ko do bɛrɛ la ni sira minnu ye u ye sira 2 d'a ma e maa mun bɛ yen nɔ ni yɛlɛma b'i tɔgɔ la ɲaamin b'a la i ye aravec kɛ siɲɛ 2 kelen carte bɔ la kelen récépissé bɔ la i y'a kɛ siɲɛ 2 récépissé dɔrɔn de b'i na carte yɛrɛ sɔrɔ fɔlɔ ka sira d'i ma i bɛ se k'a ɲɛfɔ sira min fɛ o dɔ ye internet sira ye ni o ye adresse email ye o ye fidi fidi bɛ sɛbɛn cogo di F majuscule I D I arobase ct dec.ml i b'a sɛbɛn
ne tɔgɔ de Abdou Touré n fa tɔgɔ ye nin ye n ba tɔgɔ ye nin ye n bangena nin yɔrɔ la n bangela nin don na min ye carte nina min bɛ n bolo o numéro ye nin ye alors nin tɛ nin de fɛ bilen sabula n bangena san 1986 n b'a fɛ a ka yɛlɛma ka kɛ san 90 donc ni courant min kɛ o tɔgɔ n'o jamu ni o carte numéro filɛ nin voilà nin kan ka écraser nin kan ka mettre alors ça c'est très simple a bɛ se ka ci WhatsApp la a bɛ se ka ci adresse email la bien alors on prend sûrement le dernier auditeur alors s'il n'est pas là an bɛ taa i ka dɔn kusi wasa jɛka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn n balimamuso kana sɔn bilen tile ka gwa i la kusiko la